La belle. Nemo. Foi. Foi tudo. É muito blança. Ni como na siga tele de laje. Ah, nemo. Kupon luge. Ai muna mun kan. Ni kuma fe yi shon ni tike. Muna bu shi tike wai kuma nan son tike. Ni bu ka bu mu shi felen tike ni mun kan. Kana dalin to sun wala bene son tike to. Fentala dizer na. Menina fim vai vir. Mas você vai lá ver. Eu não vou mais ver, vai vir. Não madana. Bon ha. Eu não nega me doa. Tem manhã nyama fim bem. Ni juari ke. Ka politique à santé. Politique dit tellement. Avec mon ligne à fin voilà. Je vais dire ça. De bon. C'est pas n'entendre ça. So on a besoin d'une balle de kelema. Ni mon témoin. On doit bordement que la télé ou les gens, ils vont entendre un petit peu la même tout un ballon de gaz. On qui l'a un ballon à oh, Imna. Mais c'est belle la samedi ni nga. Akana me bline. On se revoit ne va revenir. Il y a un film pour la mais il finit un film là. Voilà c'est ça. Kana me bline. D'accord. Non, marketing. Et gros, bisous, Balimba. Et Kirenta. Ok. Bye, c'est marketing. Allez, bon. Nivaro, connaît la fiale bien. Mendaya, nang kadi beta yang fe, cem, nang ada kau beli boleh follow. Hey, suina program aku dia follow. Beli bisnya nak kadi. Ada boleh follow kota sa. Allô? Tak kau beli. Boleh kau voyage lener. La oui. Avoir jiran qui ne vient nous. On a quoi ma rente si ça y va au mieux nous. Il que son matin il te mine fou. Awo. So. Awo ama jauluga. Ule ne kuru. Le tiga be kisegane. Ni be fere ça. On a le beau ka gun kama encore. Ni ngo mi. Ala kana kungo ye. Aka bege Au coffre. Murigen cho fayi muso inga funa glanta muso che munine ya na cheke ni bin yebo fedi o murigen fene amba la jew fambe fe na flabe farla nyoma avec ko bay donc ni wuli ibi mi ike pe mi so esa me juwa nto ni nutsa mina awa magade ko fu yala Beta dugu tagala ibina sura dafalle Anche
Salam alaikum. La belle. Dafa na so le no. Mo te. Votre correspondant n'est pas joignable. Répondez. Ah non, c'est pas possible. N'est pas joignable. Habite. Icama. Mais quand oui. Nous avons kata yana ta inje e fui. La belle. Comment vous avez? Maintenant, depuis what tu mets, Kafuri qui a décidé da Congo, Mohamed da chez la France sur nous. Quand la téléphone qui roule, à la tête. La belle née ou le chien, il répondait direct. Nous me purifions, ne pouvons pas me dire qu'il faut être à la wallahi, mais c'est quand calé. Bien ou la reine a enseigné on doit développer. Nous mettons ces jours, réfléchissons à ta libre tantôt. Soit ne règle la belle, nous sommes là, nous sommes là, nous Si nous demandons de répondre. Bablé, il fait ça? Non. Non, mais Bablé. Mais c'est là. C'est qui va faire? Bon, je reconnais, tiens là. Maintenant, c'est clair. Nous sommes là maintenant. Ni matériaux de génie flécaré comment? Aïe, bon, et internet de Kounim, là, on a Yamaje. On a sur le sur Kabiri Kele. Ntana figala de. Elle est bonne blague na kono ke kana nela jatodi. Ntana de idanye dron kana. Inana sur bien kumbe kare kono. Ima téléphone composé kanyadi. Neni le boka tela de kalone. Ndu ya finyana de ni le boye kuma fonyana. Ne be ta folo. Nde fana ya de. Ne kon meta folo. Ne nana sur e kon teso e kumbe répondre kana ko. Bablé. La ko daire dama. Bablé. La belle la ko daire dama. Nyenta fo o terige na fikir ni be chonu mso ga ona tanto. Funga dore me. Mais je sais que c'est là que quelqu'un va passer bon temps voyager. Allez. Akara second time. Si, ngaba kumbo. Che, wa kolo waribo. Ha? Akara warbo yekoi. Na ni fen fekel le boko la ke. Ngaba kumbo kui. Ka kentai. Fangile yɛrɛ ɲuman na a tɛ se ka foyi bɔ n ta la siri saba in dɛ ko bɛ ko u bɛ ko saba fɛnɛ kɛ nin de bɛ ko sanfɛ tiɲɛ don sanfɛla ko in dɛ mais lebu don ni y'a nɛgɛ ka don a da fɛ a bɛ sɔn o y'o saba ye nasiji ko mun ta de y'o ye ne bɛ se ka o dɔɔni lebu kunna a tɛ bɔ o kalama yɛrɛ a tɔw bɛ yan koyi cɔ situlu fankelen ko ni min baara kɛ dɛ ko ka to ka nin dɔɔni mun lebu kunkolo la n'o kɛra a tɛ se ka ayi fɔ bilen ne labɛn bolo an b'o mara ka ɲɛ furamugu bilenman in dɛ nin cogoya bɔra ne kɔnɔ dɛ est-ce que an tɛ fankelen wele téléphone yɛrɛ la fankelen fɛnɛ ka téléphone ta sa mɔgɔ ma kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn ɔhɔn allo awɔ karamɔgɔ salamu aleykum somɔgɔw bɛ di i m'an dɔn wa labɛn de don ne ni n terimuso bɔra e fɛ yen sisan ala ma mɛn awɔ ne de cɛ tɔgɔ ye lebu ye awɔ i ka furamugu bilenman in kɛ a kɛcogoya bɔra ne kɔnɔ dɛ ɔhɔn
Fangale lebo bomoshi lebo kumsigi obekelade alne mi lebo furumso ne madeliga lebo kumsigi na bomoshi folo ona gelade est-ce que bara bora folo Fangele ne bo bomi Enfin à la maison. La belle. Papa. C'est lourd à la gredonne. Ça va? Ouais, la belle. Ah? Mais frère, il y a un arrangé donné, il y a un débat. Pour un plage là, il y a un chamaï. Il y a ça. Il y a ni magara do yugo juke. Alaji, tu es comment vous êtes? La belle tout le monde me a rasé, et m'a fait un phobie. Elle est là. Chenya be fi makia. Mo bi wuli lebo gansante ko ni roni no. Kana to de? Ir laje. Imodo ni yemni. Mais ni mo ya ro na arranger doni. Est-ce que on dit? Gi ka to ikara magala de. Ah, la belle. Lebo anata. Hein? Anata. Ah, quand c'est anata, anata ça. Anata, mi sore. Kana magala de. Ah non. Tu faut pas. Fes sa jibe tagalai. Est-ce qu'il t'est occasionné nega lebo bomoshi do soro abe sunungola ina fo fangile ya fo chukumna La belle. Nemo. foi tudo. É muito blança. Ni como na siga tele de laje. Ah, nemo. Kupon luge. Ai muna mun kan. Ni kuma fe yi shon netike. Muna bon shi tike wai kuma nan son tike. Ni bu ka bu mo shi felen tike ni mun kan. Kana dalin to sun wala bene son tike to. Ha? Da bene son tike to. Ni dum ni shon netike o. Ndi do galon tike la ire. Tu be do ri jugola bi. Ni bu ni ma a fe ni ma dabu be kamo. Ni bi fe. Ni fori on no fana forani donc ba kalam. Yambe.
I kun bɛ ka mbɔmɔsi de tigɛ. Ne ma kɛ kojugu ne bɛ fɛ an ka bɛn de dɔ ka fara an ɲɔgɔn cɛ jan ni fɛnw. An ka bɛn o bɛ kɛ tan de. Ne minɛ. Komi I ka moriw de y'o f'i ɲɛna. Ne fana ka moriw ye min fɔ n ɲɛna n fana b'o dɔn. E y'a dɔn cogo di yɛrɛ ko ne kun bɛ n'o de tigɛ. N'i bɛ du dɔn dɛ ne bɛ du da du dɔn. I bɛ ka taa min? Lebo y'a dɔn cogo di ko ne kun bɛ n'ale bɔnmɔsi de tigɛ. Ngana I dan sɔrɔ ni ko. Ne mun ye? Est-ce que n tɛ n to yen fɔlɔ parce que nin kɔni n'i ye mun yɛrɛ la n'a sɔrɔ ŋaniya jugu bɛ maa maa kɔnɔ ka sin Lebo ma I ka diɲɛlatigɛ banna pewu nin kɔni voilà. Lebo min mun de kɛ? Ne ya maa de ko I bɛ kojugu kɛ Lebo la maa de ko k'i bɛ fɛlɛ dɔ wɛrɛ tigɛ Lebo kɔfɛ a tɛ min kalama e ta tiɲɛna hali taa kana t'o la. E ko mun? Est-ce que n tɛ n dɔɔnin fana ka parce que. Ayi Lebo kanu dayɛlɛ bilen sa e bɛna mun kɛ? Ŋaniya jugu de bɛ kɔnɔ. Ayi sɛbɛn la ne kun bɛ fɛ an ka bɛn dɔrɔn de. E bɛ fɛ an ka bɛn dɔrɔn e dun jɔra kun o mun de na. Ayi a to yen nɔ sa. Ayi kana a fɛ. Kuma can fɔ n ɲɛna a kɛra cogo di. Ne kɔni ne kun m'a dabɔ o bɛɛ kama. Ne min ɲininka o la n ko a kɛra cogo di mun ni mun fɔra I ɲɛna o fɔ ne ɲɛna sinon nin kɔni bɛ mun sa e tɛ bi si kuma caman t'o la. Lebo e bɛ sɔn ko kɛnɛ na. E min kɛ e m'o kɛ ne la n'i k'a ɲɛfɔ mun ni mun fɔra I ɲɛna o fɔ ne ɲɛna. E talen ɲɛ ne taara fɛn to yen ne talen e taara mun kɛra. Fɛn fankelen ɲɛ a kun man ne yɛrɛ ka taga yɛrɛ. Fankelen ye mun kɛ a fɔ ne ɲɛna. Ne terimuso fɛn ale de ko dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la ko fankelen ko ni ne y'o kɛ dɔrɔn ko ni ne ko fɛn fɛn e b'o kɛ ne ye. E yɛrɛ m'a fɔ ko fankelen o y'i ka ko kɛlen fankelenma de ye. Komi I b'a dɔn I ka di ne ye bi n bɛ hinɛ n'o tɛ ne tun bɛ numu sisan e y'o fankelen o aw bɛɛ tun bɛ tiɲɛ to sanni. Lebo taa ni nin i t'a kɛ. Nana. Lebo.